Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma ayaw bisimila buna adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM donkibaru kɛnɛ kan na bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma faso Maliba a t'an bɛɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen u ka ɲɔgɔn kunbɛn min bolo dalen don Brésil jamana kan waasa ka se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɔni kɛlɛ an na kuma o kan bi donkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ denmisɛnninw olu ka hakɛ o don ɲɛnamali ta ko 36 na o kɛnɛ sigira an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CCB la an na kuma o fana kan bi donkibaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunnasirilen bɔ. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Tibarikala ayaw bisimila ko kura donkibaru kɛnɛ kan na ina fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na Brésil jamana kan min ye ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba kɔni bolo dalen don n'an ko ma ko COP 30 ni o kɛ kun ye ka se ka waati yɛlɛma ka se ka o kɔlɔlɔw kɔni kɛlɛ an ka Mali kɔni tɔgɔ la délégation ba olu kɔni wulila ka taa ni kɛnɛ belebeleba in kan minnu ɲɛminɛ bere kɔni bɛ an ka jamana minisiri bolo min ka baara ɲɛsin bɛ sigida ani min ye sɛbɛsɛya ani yiriwa badabada ale baaraw kɔni mɔ fɛn min ye u jamakulu min kɔni tara faso Maliba kɔni cuala u b'a la ka wulikajɔ kɔni sabati waasa an bɛ se ka projet baw kɔni sɔrɔ ka na an ka jamana kɔni kɔnɔna na min bɛ se ka waati yɛlɛma ka se ka o kɔlɔlɔ kɔni kɛlɛ fɛn min ye o kɔni hukumu kɔnɔna na u ni kuluba dɔ kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛn kulu min ni olu kɔni ka baara ɲɛsin bɛ ka dɛmɛ kɛ waasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na n'an ko ma ko Fonds pour la réponse aux pertes et préjudice olu kɔni ye nafolomugu ta k'a di min ye dolari wari miliyɔn 250 bɔɲɔgɔn ko ka o di waasa fantan jamanaw olu bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛsin an ma ni ka an kɔ disi da a la denmisɛnninw olu tɔgɔla don ta ko 36 na a ɲɛnamayara diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jamana fana ma to kɔ ni don belebeleba ɲɛnamayali la alamisa novembre kalo tile 20 san 2025 kɛnɛ belebeleba sigira CCB ale kɔnɔna na an ka jamana kolatigɛbaw ka taa se jɛrɛjɛkulu mɔ minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ denmisɛnninw olu ka lafasali kɔni mɔ olu bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ ani dɛmɛba jɛkulu ka se ka denmisɛnninw olu tɔgɔla don ka se ka o kɔni ɲɛnamaya waasa denmisɛnnin ma bɔ denmisɛnnin na ka denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ka se ka o kɔni lafasa fɛn min ye babuse min tara ɲinanta in ale ɲɛnamayali hukumu kɔnɔ o de ye ko an kɛtɔ ka musakaw kɔni sarada an kan hakili to denmisɛnninw olu ka hakɛ kunyaw kɔni na o ye an ka jamana ka babuse ye nka diɲɛ kurukara kɔnɔ o kɛn bɛ ka babuse min ta o de ye n ka hakɛ n ka don fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni wulikajɔ belebeleba in a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka denmisɛnninakaw ka se ka olu kɔni sen don an ka jamanaw kɔni kɔnɔna na ni politiko fɛrɛw bɛ tigɛ olu ka hakili to denmisɛnninw na ni ka u nuyɔrɔ kɔni bila kɛrɛfɛ ani fana fɛn minnu bɛ denmisɛnninw kun kan ka se ka o fana hakilinaw kɔni ɲininka a koɲɛw kɔni na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman kɔni nana nin kɛnɛ in kan ka se ka na u sen don nin kɛnɛba in na ka denmisɛnninw ka u ka hakɛw kɔni lafasa fɛn min ye waasa u bɛ se ka tanga ka bɔ min ye juguyakisɛ bilen ani fɛn min ye u ka hakɛ ni o ye kalan kɛnɛya ani o bɛ se ka muyamuya cogoya min na u ka denmisɛnninya kɔni kɔnɔna na waasa don n'a nataw la u bɛ se ka siniɲɛsigi ɲumanw kɔni sɔrɔ ni ka lamɔ lakana danbe ani jigiya ɲuman kɔnɔna na. Novembre kalo tile 19 san 2025 an ka jamana kɔni sen donna ɲɔgɔn ye belebeleba la ɲɔgɔn ye min ni o kɔni kɛlen don ka ɲɛsin min ye Sahel jamanaw ani min ye Lac du Tchad o jamanaw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nazarala tɔnba Union Européenne ka taa se Union Africaine ni o ye farafinna kelenya ye ani Denmark ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni jɛra ni ka nin kɛnɛ belebeleba in kɔni bolo da waasa fɛn min ye ni
jamana nunu olu ka yiriwaw bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana kɔni cuala an ka ministre min bɛ ni ale kɔni ɲɛsin bɛ an ka jamana kɛnɛya kow kɔni mɔ ni o ye médecin colonel major Asan Bajalo Toure ye ale kɔni sen donna ni ɲɔgɔn ye belebeleba in na min kɔni ye visio conference ni o kɔni ye jasira kɔni fɛ fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ an ka jamana ministre Asan Bajalo Toure a kɔni a y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana kɔni cɛsirin bɛ waasa gɛlɛya minnu ni o kɔni donnen don buna adamadenyaw la an ka jamana kɔni kɔnɔna na o gɛlɛyaw o bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na i n'a fɔ maa minnu kɔni bɛ yen ni olu kɔni jagoyara ka bɔ u sigiyɔrɔw la olu ka balokow o bɛ se ka sabati cogoya min na ni ka tila ka fɛɛrɛw kɔni kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na fɛn min ye an ka jamana minisiri ale kɔni ka kɔrɔfɔw la a ye foli ani waleɲuman dɔ kɔni ta ka ɲɛsin wulikajɔ belebeleba minnu kɔni kɛra min ye farafina jamanaw kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye a farafina jamanaw ka lajɛ belebeleba min kɔni kɛra faso maliba kɔni kɔnɔna na AES ale kɔni tɔgɔ la AES kɔni tɔgɔ la n'an ko ma ko forum humanitaire de la confédération de l'AES o tako fɔlɔ min kɛra faso maliba kɔni kɔnɔ Bamakɔ yan nɔ an ka ministiri a da kɔni sera o kɔni mɔ ni ka o nafa jira ni kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na ani fana dankari wale min bɛ ka ta ka ɲɛsin jamanaden kan na bilalen kɔni mɔ ni o ye civiliw ye o waleyaw olu ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamanaw kɔni kɔnɔna na fɛn min ye u ka hakilina falenfalenw a kɔni bolila fɛn minnu kan o de ye ka se ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan fɛɛrɛ minnu ni musakaw bɛ se ka sɔrɔ ka dɛmɛw kɔni ta ka farafina jamanaw kɔni sɛgɛrɛ waasa an ka sɔrɔntanyaw olu bɛ se ka wuli k'i jɔ cogoya min na ni ka sɔrɔ jidi jamanaw kɔni kɔnɔna na o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye buna adamadenya hakɛw olu ka se ka labato an ka jamana ninnu kɔnɔna na fɛn min ye ni ɲɔgɔn ye belebeleba in kɔni senfɛ hakilinajigiw kɔni kɛra ni ka bolodi ɲɔgɔn ma o bɛ se ka jija cogoya min na buna adamadenya dɛmɛ baara kɔnɔna na halisa an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye tɛnɛndon novembre kalo tile 17 san 2025 Royaume-Uni olu ka lasigiden min bɛ faso maliba ale kɔni kɔnɔna na a sen donna lakɔgɔli dɔ la lakɔgɔli min ni o kɔni taara ka ɲɛsin an ka finitilaka minnu ma ni olu kɔni ye kiiritigɛlaw kɔni ye n'an ko ma ko magistrat militaire fɛn min ye a kɛra hakilina min kɔni kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye mara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka sabati an ka jamanaw kɔnɔna na cogoya min na ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni nun donna fɛn min ye DCAF maaw ani fɔ ka taa se Royaume-Uni ani Suisse olu de kɔni jɛra ni ka a musakaw kɔni bɔ waasa jamanadenw olu ka hakɛw bɛ se ka sabati cogoya min na ni ka an janto buna adamadenya hakɛw la kɛlɛ ale kɔni waatiw la laɲini min bɛ ni lakɔgɔli na o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye ka se ka jamanadenw olu ka hakɛw tangali ka se ka o kɔni don min ye baara bolodalenw kɔni kɔnɔna na ni ka se ka dɔ kɔni fara min ye an ka jamana hakilina falenfalenw kɔni kan waasa buna adamadenw olu ka hakɛw bɛ se ka sabati cogoya min na walasa ka se ka farigan kura min kɔni bɔlen don waasa ka se k'o kɛlɛ ka bɔ farafina ale kɔni jamana kɔnɔna na n'an ko ma ko fièvre de la vallée du Rift fɛn min ye FAO ka taa se farafina kelenya-tɔn Union africaine maaw kɔni mɔ olu kɔni ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa ka se ka fɛn kura kɔni bila bɔlɔlɔsiraw kɔni fɛ ka maaw kɔni lasɔmi min b'a to an bɛ se ka tanga ka bɔ ni farigan in ale kɔni tɔɔrɔ kɔni mɔ farigan min ni a kɔni bɛ sɔrɔ baganw de kɔni fɛ an ka jamanaw kɔni kɔnɔna na o de la u kɛn bɛ ka ni bɔlɔlɔsira in ka se ka o kɔni dilan ni k'a bila sen kɔni kana na waasa fɛɛrɛw ka se ka sigi sen kan min ye bana in a bɛ se ka kunbɛn cogoya min na ni baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra fɛn min ye waasa ka se ka One Health ni o ye kɛnɛya kelen ka se ka o baaraw kɔni kɔkɔrɔma don ni ka farafina jamanaw tanga ka bɔ ni banajugu in tɔɔrɔ mɔ an bɛ taa kucalakaw fɛ yen nɔ tɛnɛndon novembre kalo tile 17 san 2025 bɛnbɛrɛ maaw u kɔni ye lakɔgɔli kɛ ka ɲɛsin kucalakaw kɔni mɔ waasa kunnafoni kolo ka se ka o fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn k'a bɔ kunnafoni ɲumanw kɔni cɛ la o de la min ye u ye kalanbolo in kɔni kɔnɔna na u ye fɛɛrɛw kɔni jira u la fɛɛrɛ minnu b'a to ni u ye kunnafoni kɔni ye u bɛ se k'a sɛgɛsɛgɛ ni ka a tiɲɛ n'a nkalon ka se k'o bɔ dɔn ɲɔgɔn na fɛn min ye nin baara in a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka jamana kɔni tanga ni k'a kisi k'a bɔ min ye kunnafoni kolon ale ka tiɲɛni nɔw mɔ
aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de Mankana. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana an bɛ taa o kibaruyaw kɔni na fɛn min ye an bɛ waati min na ko sisan an b'o daminɛ Sudan jamana na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ Darfur ko a ko in kɔni gɛlɛyalen don ka sababuya kɛ buna adamadenya ko dankarilen don a la marifata jɛkuluw fɛ minnu kɔni ye jamana minɛ ni k'a kɛ u ta ye n'an ko ma ko force de soutien rapide maaw fɛn min ye nin waleya kɔni kɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan ko Sudan ko maa yɛrɛ t'a dɔn i kan ka ɲɛsin maa min ma ni k'i ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin o kɔni mɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu kɔni bɛ ni olu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ dɛmɛ baaraw mɔ ni o ye handicap international maaw kɔni ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ t'a dɔn u bɛ ɲɛsin jɔnni ma ni ka dɛmɛ ta ka o ni kisi ni ka jɔnni to ye barisabu ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Sudan ko a kɔni feregɛn bɛ fo ka taa se a dan kɔni na diɲɛ tɔnba ONU olu kɔni ka fɔ la ko an bɛ waati min na ko sisan diɲɛ kɔnɔ gɛlɛya bɛ jamana min kɔnɔ ka tɛmɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan ko o ye Sudan jamana ye. An bɛ taa Gaza ale kɔni kunnafoniyaw la diɲɛ tɔnba Nations Unies olu kɔni ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔni ɲɛsinna ka se ka diɲɛ jamanaw kɔni basigi min kɛra Novembre kalo tile 17 san 2025 olu kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye ka fɛɛrɛ kɔni sigi sen kan waasa ka wuli ni ka taa Gaza ka se ka o kɔni basigi ni kɛlɛcɛw kɔni ye fɛn min ye a kalafili kɔni kɛra min ye maa 17 ni o ye jamana 13 ye olu kɔni ye kalafili k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni sɔnna an ma jamana 2 olu kɔni ye u yɛrɛ minɛ ni o ye Chine ani Russie kɔni ye fɛn min ye ni kalafili kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka cɛdenw kɔni labɛn ni k'u bila ka taa Gaza ka se ka taa a basigi ko n'i y'a ta k'a lajɛ Hamas ani Israel olu kɔni karen bɛ ɲɔgɔn na a bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ ko a kɔlɔlɔ kɔni b'a la ka jigi jamanaden gansanw de kɔni kan minnu ma min minnu kɔni ma a bɔn fɛn min ye ko nin waleya in ko a hakilina kɔni bɔra na États-Unis jamana kɔni na fɛn min ye olu kɔni ye fɛɛrɛ min kɔni sigi sen kan waasa ka se ka Gaza ka se ka o kɔni basigi o ye ni fɛɛrɛw kɔni ye. Chine ani Russie jamana ni sigi kɔni kɛnɛ kana na fɛn min ye olu kɔni y'u hakilina di ni ka a jira k'a fɔ ko a fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni ma walawala ko o de la olu kɔni y'u yɛrɛ minɛ ni sariyakisɛ in kɔni woteli la. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo ka bɛn bidiyo in ma o de kun ye ninnu ye a y'aw sɔgɔlen to HDFM na ni Alahu taala sɔnna ma a tɛna fɔ a jigi kɔ a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de Mankana.